Ali a ye dɔ filɛ tele la i tɛna n ka taa kulonkɛ kɛ kɛnɛ ma. Awɔ Mohamed, an ka taa kulonkɛ kɛ kɛnɛ ma. Fatumata, Mohamed ni Ali bɛ min? U tun bɛ ka tele filɛ yan nɔ. U ko k'u bɛ taa kulonkɛ kɛ kɛnɛ ma. Ninnu bɔra kɛnɛ ma ka sɔrɔ u m'o sara mɔgɔ la. Taa u wele k'u ka na. Awɔ mama, n y'a mɛn. Ali Mohamed, mama bɛ ka wele aw ka na. Mama, e ye an wele? Awɔ, aw kun taara min? An kun bɛ kulonkɛ la kɛnɛ ma. Awɔ, ne ni Mohamed kun bɛ kulonkɛ la kɛnɛ ma. Aw bɔra kɛnɛ ma, a y'a fɔ jɔn de ye? A ye jɛ ɲini jɔn fɛ yanni aw ka bɔ kɛnɛ ma ka taa kulonkɛ la? Mɔgɔ si. An ma jɛ ɲini mɔgɔ si fɛ. Denmisɛnninw, an man ka sɔn o ma. Yanni aw ka bɔ kɛnɛ ma, a bɛ jɛ ɲini papa walima mama fɛ walasa an k'a dɔn aw taara yɔrɔ min na. A kana sɔn ka bɔ kɛnɛ ma fiyewu k'a sɔrɔ papa ni mama tɛ a kalama. Awɔ mama, an y'a mɛn. An tɛna kɛ tuguni, yafa an ma. O la denmisɛnninw, aw kana sɔn fiyewu ka bɔ kɛnɛ ma ka taa yɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ a masaw ɲɛna. Yanni aw ka bɔ k'aw bɛ taa yɔrɔ dɔ la, a b'a ɲɛfɔ papa ye walima a b'a ɲɛfɔ mama ye walasa u k'a dɔn aw bɛ yɔrɔ min na.